Ka kɛɲɛ ni gwɛlɛyaw ye kunnafonidi baaraw la Mali jamana kɔnɔ, tile saba kɛnɛ sigila kunnafonidilaw tɔgɔ la min bɛ wele ko Salon des Médias yaasa majɛ minnu bɛ nin baara in na fɛrɛ ka se ka sɔrɔ u la. Mali kunnafonidilaw olu ka jɛ ka kɛ kulu ye. Jibi Sako ale ye ni salon in ɲɛmaa ye. Majɛ dɔw ye jumɛn ye d'abord c'est que n'i ye Mali kunnafonidi privéw ta i b'a sɔrɔ minnu bɛ baara kɛ u bolo a caman gɛlɛyaw b'u la sara tɛ sɔrɔ kosɛbɛ ka d'u ma i b'a sɔrɔ olu de considérelenba tɛ société kɔnɔna la étant donné que bɛɛ mago bɛ olu de la o ye majɛ dɔ ye. Majɛ dɔ fana ye min ye i b'a sɔrɔ kunnafonidilaw de bɛ degun tuma caman i b'a mɛn réseau sanfɛ ni kunnafonidila in degunnen don nin bɛ tan an ka ɲini ka dɛmɛw k'a la o de bɛ baara minnu kɛ a man kan an ka se fo en fait au niveau la kunnafonidilaw de bɛ minɛ bi ka taga n'u ye ka t'u bila bɛrɛla yɔrɔ dɔw la mɔgɔ t'a kun dɔn gɛlɛya caman bɛ yen kunnafonidilaw ka kan bi bi in na n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ solution sɔrɔ. Kunnafonidilaw ka ni Salon des Médias laɲini wɛrɛw b'a la min ye kunnafonidilaw ka se ka lakodɔn u lamɛnjɛkuluw fɛ jɛɲɔgɔnya u ka se ka sabati Mali kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se jamana wɛrɛ kunnafonidilaw ma. Senegali b'o la, Burkina Faso b'o la ani Lagine mun b'a to u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye. Madu Mayiga ale ye Radio Nura ɲɛmaa ye. Parce que anw bɛ radio so la waati bɛɛ an bɛ mɔgɔw ko fɔ an bɛ kuma mɔgɔw kan an b'u bɔyɔrɔw fɔ an b'u ka baara kɛcogow fɔ tu ka kunnafoni balolenw sɔrɔ k'a di mɔgɔw ma an bɛ baara kɛ ni baarakɛ minɛn minnu ye a n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔw t'a dɔn. Donc je crois que Salon des Médias y'o kɛnɛ de ye an ka se k'an yɛrɛ yira kalanbulon caman dayɛlɛ la ɲɛ indépendamment de cela n ye relation caman sɔrɔ parce que salon kana ɲina salon kɛnɛ kan ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn dɔn an ye relation minnu tissé o kɛra sababu ye partenariat dɔw tɛmɛna ni dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Jacques Lewal Lemon ale bɔla Lagine télévision so min bɛ wele ko Espace o ɲɛmɔgɔba don a b'a hakilinata fɔ an ye. D'abord, nous sommes très heureux d'être là. An welela nin kɛnɛ kan a diyala an ye. Kabini interneti kɔni nana farafina a ye fiɲɛ caman don anw ka baara la an minnu ye kunnafonidi sɛbɛlikɛla maaw ye. Misalila ne ka jamana kɔnɔ Lagine kabini ni kunnafoni kɔni binna miniti tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ka sɔrɔ maa min kan ka a kunnafoni sɛbɛ ale bɛ waati ta wa u ka kunnafoni bɔlen kɔ o tɛ kɛ kunnafoni fɔlɔ ye maaw bolo. Nin kɛnɛ in bɛna kɛ sababu ye fɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ ni waleya in na o ka se ka ɲɛfɔ an ni ɲɔgɔn cɛ walasa interneti yɛrɛ kana fiɲɛ don an ka baara taabolow la. Ne soit pas une menace pour notre profession. Kunnafonidilaw ka ni Salon des Médias min daminɛna bi a bɛna tile saba de kɛ lajɛbaw bɛna kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ fɛ u ka baara taabolow kan fo ka taa se kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye kalata baaraw la Mali kɔnɔ ani jamana ka bɛnkan sɛbɛnw. Minisiri 5 olu de bɛna jɛ ka ni laseli kɛ nin tile saba in kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara.